محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق ليفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا وردوا بالحياة الدنيا
واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال الله سبحانه وتعالى في خطابه العزيز إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب عليم بما كانوا يكفرون. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. بعد الإسلام ame ala fo ka ala barika da ka ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna ni jɔyɔrɔ in ka an jɔ ni jɔyɔrɔ in labi ala min sɔnna ni bi don in n'o ye bi jumadɔnya ba in ye ka a yira an na an bɛ ala fo ni o ye ka ala barika da. adamaden i mana kɛ cogo o cogo i bɛ ala fo nka i tɛ se ka ala fo ka se a kɛnfɛnsen la. i bɛ ala barika da nka i tɛ se ka ala barika da ka se a kɛnfɛnsen la. sabu ala ye fɛn o fɛn di i ma i ma sara foyi di ala ma ni si la. ala ye fɛn o fɛn kɛ i ye i ma sara kɛ ala subhanahu wa sara di ala subhanahu wa ta'ala ma ni si la. ala ye ninnu k'i ye ka tila ka sira jɛlen yira i la ka sira fila siɲɛ k'a yira i la wa hadaynahu najdayn ima shakiran wa ima kafura. ka sira fila yira i la ima i ka kɛ ale ala subhanahu wa ta'ala barikadaba ye walima i ka ban ale ala subhanahu wa ta'ala la i ka fara fitiri walew kan. an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala kana an kɛ fitiri wale kabi yan i b'a dɔn k'a fɔ de ala subhanahu wa ta'ala ye ko in kɛ n tila k'a ban sanni diɲɛ ka da san ba yirikaw. ala subhanahu wa ta'ala fɛn o fɛn bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn o fɛn ni o bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ dalen ala subhanahu wa ta'ala ye ko bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen laban k'a ban san ba yirikaw k'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ ma da fɔlɔ k'a sɔrɔ adamadenw ma da ka na ni dugukolo in sanfɛ. o la ni mɔgɔ min nana bi k'a fɔ taasira ko la ala yɛrɛ de ye taasira fɔ k'a diferansi k'a faranfasiya k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ de taasira ale ala de ye sira da k'a kɛ fila ye. i ma i ka kɛ ale ala barikadaba ye walima i ka kɛ fitiriwale ye ala subhanahu wa ta'ala ma a k'i kunangoya. o tumana fɛ yan an b'a ye k'a fɔ de ala ye danni kɛ ka danfɛn bɛɛ lajɛlen to i sago ma ka sɔrɔ ka danfɛnw an bila ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka adamadenw da ka olu kusaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan ni hakili ye ni faamuya ye ni kodɔn ye. a sɔrɔla ka cidenw bɔ olu la ciden minnu n'u bɛna danfɛn tɔw wele ka taa ala ma ciden minnu bɛ ala yira danfɛn tɔw la ciden minnu bɛ yen n'olu bɛ kuranna ni olu bɛna ka na ala ka kumakanw ka o ɲɛfɔ danfɛn tɔw ye. o tumana fɛ a sɔrɔla k'o ciden ninnu kɛrɛnkɛrɛn ni k'o bɔ adamadenw na. n'o tɛ danfɛn ka ca ala ka dugukolo sanfɛ nka ala ye adamaden kɛrɛnkɛrɛn ka adamaden bonya ni ka adamaden karama ni a kɛli ye ciden ye
ni Allah subhanahu wa ta'ala ka danaya ni o tali ka da adamaden kan. O la an b'a ye ya siga foyi t'a la ni maa min ni e hakili ye hakili dafalen ni e hakili ye ko hakili sanuman don o tuma na fɛ i b'a ye k'a fɔ de Allah subhanahu wa ta'ala nana ni fɛn o fɛn ye adamadenw kan min bɛ fɔ ko lahara ko don. Allah nana min ye adamadenw kan k'a fɔ an ka kunnaja bɛ na walima an ka kunnagoya bɛ na Allah nana de kana fɛn bila adamadenw kɔrɔ sabu a y'an da kaba ka hakili di an ma. O la a ye kow dilan kana fɛnw labɛn diɲɛ fɛnw an bɛna baara minnu kɛ dugukolo sanfɛ an bɛna ko minnu kɛ dugukolo sanfɛ Allah ye a bɛɛ lajɛlen labɛn ni k'a bila adamaden kɔrɔ. O tuma i yɛrɛ k'i hakili kɛ k'a lajɛ a bi bɛn e ma cogo di ka sɔrɔ ka ladilikan ɲumanw bila n'o ye cidenw ye nabi ɲumanw na kabi kiraw la kabi waliyu la kabi kutubuw la kabi Allah yɛrɛ teriw la ka sɔrɔ ka olu bila ka ni ale Allah yɛrɛ ka diɲɛ ye ka na dugukolo sanfɛ adamadenw cɛla ani danfɛn wɛrɛw cɛla n'o ye jinɛ ani adamadenw ye ani fɛn ɲɛnama wɛrɛw. Hali ka wulu min n'a b'i ka so kɔnɔ a b'i kolo adamaden la ni mun ye a bɛ da i la ni mun ye a ka danaya bɛ sabati i la ni bɔra dugu kɔnɔ kana dɔrɔn a bɛ boli k'i kunbɛn ka gɛrɛ i la f'a b'a sosa i la a b'a sɔrɔ hinɛ dɔ bɛ e yɔrɔ ka ɲɛsin wulu nin ma a b'a sɔrɔ makari dɔ bɛ e yɔrɔ ka ɲɛsin wulu in ma a b'a sɔrɔ wulu in e kɛlen don k'a ladon cogo ɲuman na o la i yelen bi diya ye i yelen bi ko diya ye a b'i yeli kanu ni i tununi ye a la. Wa Allah ye o kɛ danfɛnw na cogo min na a ye adamaden de kɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a ci ka na danfɛn bɛɛ lajɛlen ma n'a bɛ fɔ o ma ko kiraw ani nabi ɲumanw ani maa minnu nana ka na olu tiɲɛ ta dugukolo sanfɛ. O tuma na fɛ an b'a ye k'a fɔ an ka nin silamɛya diinɛ walahi bagaya diinɛ tɛ walahi kodɔnbaliya diinɛ tɛ. Silamɛya diinɛ diinɛ jɛlen don silamɛya diinɛ kɔnɔnajɛya diinɛ don silamɛya diinɛ makari diinɛ don koto ɲɔgɔn tala diinɛ don wajibiya diinɛ tɛ karabali diinɛ tɛ. An ma o de faamuya kiraw ci kun la sabu Allah subhanahu wa ta'ala a yɛrɛ ko alakira ma a ko Muhamadu ni e kun kɛra dusukun gɛlɛn ni e kun kɛra mɔgɔ jugu ye maa min n'a dusukun ka gɛlɛn min dusukun ka jugu walahi mɔgɔw kun tɛ tugu i la danfɛn kun tɛ tugu i la nka n'i ka hinɛ alakira hinɛna ka hinɛ ka makari fɔ Allah yɛrɛ ye nin fɔ alakira ma n'i kun kɛra mɔgɔ ɲinjugu ye walahi ko maaw kun tɛ tugu i la. O tuma o kira min nana ni silamɛya diinɛ sanuman ye an b'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala tilara ka kuma o yɛrɛ kira in cikun kan n'o de ye Muhamadu wa ma arsalinaka illa rahmatan lil alamin. An bɛ ci foyi kama fɔ n'a kɛra ka na hinɛ cɛri ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dugukolo kan. O tuma Muhamadu min nana ka na o hinɛ in cɛri o Muhamadu nana ni diinɛ min ye o nana ni silamɛya min ye a tɛ se ka faamu hakili la fiyewu kodɔnnaw tɛ se k'a faamu fiyewu o diinɛ in bɛ taa kɛ mɔgɔ faga diinɛ a tɛ se ka faamu o diinɛ in bɛ taa kɛ ɲɔgɔn buruja diinɛ o tɛ se ka faamu o diinɛ in bɛ taa kɛ hasidiya ni bɛnzɔnkɔniya diinɛ o tɛ se ka faamu fiyewu i n'a fɔ bi an bɛ k'a min ye o la an bɛ min fɔ alisilamɛw ye alisilamɛw a ye a hakili dayɛlɛ a hakili kɛ ka ko ninnu lajɛ a ka ko ninnu ɲini a k'a faamu fɛn dɔ de don min nana fɛn min ni a nana a b'a fɛ ka na silamɛya diinɛ in sabula alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko la yaqafu al-islam min aduwihi a ko silamɛya ma kɛ fiyewu k'a bɛ siran a jugu fin ye min bɛ npanmuru ta k'i ɲɛsin silamɛya ma walima minnu bɛ marifa ta k'u ɲɛsin silamɛw ma a ko silamɛw ma kɛ fiyewu k'u bɛ siran u ye u bɛ olu kɛlɛ n'u ka ala ɲɛsiranya ye u bɛ olu kɛlɛ n'u ka kodɔn ye u bɛ olu kɛlɛ n'u ka cɛfarinya ye olu tɛ se nka a ko silamɛya bɛ siran mun ye ani mun bɛ se ka dankari silamɛya la a ko bal yaqafu al-islam min adiya'ihi silamɛya juguw ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ u y'a dɔn face à face olu tɛ se silamɛya kɔrɔ u y'a dɔn terre à terre an k'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma u tɛ se silamɛw la a y'a ta k'a lajɛ a ye gazuwa bɛɛ ta a ye gazuwa bɛɛ ta k'a lajɛ ni janfa tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam gazuwa kɛra a tile la a ma pɛridi a si la ala ye
diɲɛ min d'a ma k'a fɔ a ka wuli k'a yɛrɛ defa kafiruw la ani minnu ye layidu ta ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko an tɛ aw kɛlɛ wa aw fana kana an kɛlɛ u nana bɔ a kalama o dɔw ye janfa kɛ ka taa fara kafiruw kan u dalen kɔfɛ u la alakira ka kɛlɛ stratégie ye min ye ka o bɛɛ lajɛlen ta ka taa di juguw ma alakira bɔlen o kalama kira ko wa nin ko ni sigi tɛ jɛ ala yɛrɛ ko ni sigi tɛ jɛ wuli i ka u kunbɛn i k'i yɛrɛ defa n'o tɛ ni ninnu sera k'u ka kɛlɛ in labɛn walahi a ti kɛ hɛrɛ ye silamɛya ma alakira n'a ka sahabaw u sɔrɔla ka wuli sallallahu alaihi wasallam ka labɛn sabati jugu ninnu sanu kana kɔn olu ma u kɔnna jugu ninnu ma ni kɛlɛ damantan de kɛ kira ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ ani kafiru ɲɔgɔn cɛ kira ma pɛrida si la fo janfa kɛlɛ min gɛlɛyara ka tɛmɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kan n'o ye uhudu kɛlɛ don ye uhudu kɛlɛ alakira de belesera uhudu kɛlɛ don dɔw ko a ɲi karila uhudu kɛlɛ don mais o uhudu kɛlɛ in na n'i y'a ta k'a jateminɛ walahi alakira janfara de jɔnni fɛ silamɛ dɔw a ye minnu bila pilasi dɔ la k'a fɔ a kana bɔ nin pilasi in na fiyewu illa bi izni minni fo n'a kɛra diɲɛ ka bɔ ni alakira wɛrɛ olu y'a ye dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ duguma o tun ye kulu sanfɛ mɔgɔw ye kalabiɲɛtigiw olu y'a ye dɔrɔn duguma mɔgɔw tilara u ye juguw faga jugu dɔw bolila u bɛ ka ganima cɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye juguw ka nafolo a n'u ka kɛlɛkɛminɛw u bɛ k'o ganimaw fara ɲɔgɔn kan olu nata fana wulila u ye kira ka kumakan sɔsɔ u jigira o y'a sɔrɔ Khalid ibn Walid ale n'a ka cɛw olu bɛ k'a dabali wɛrɛ tigɛ kɛrɛfɛ u y'a ye k'a fɔ tumana min na kalabiɲɛtigi minnu bɛ sanfɛ olu jigira Khalid n'a ka jama minnu nɔnɔ yɔrɔ bɛɛ ka bɔ kulu fa nɔfɛ ka na bɔ silamɛw kɔfɛ u nana don silamɛw cɛrɛ don o don Khalid ye fagali min da silamɛw kan ala de b'a hakɛ dɔn o don alakira pɛridira kɛlɛ min n'a ma diya silamɛya la nin ye a kɛlɛ dɔ fɔtɔ ye olu kɛlɛ mais a sɔrɔla mun fɛ janfa o de la alakira ko silamɛya ti sira jugufin ye fiyewu mais maa minnu bɛ yen ni o ye silamɛya yɛrɛ kɔnɔna jugu ye minnu b'a kɔnɔ minnu bɛ u yɛrɛ wele ko silamɛw minnu bɛ olu yɛrɛ wele ko le muminun ye ni nan'u sigilen sɔrɔ kuranna kalan na walahi i ɲɛji sira bɛ jigin i b'a fɔ nin ye alijinɛ kɔnɔden sigilen ye mais tasuma de b'a dusukun na juguya de b'a dusukun na ka ɲɛsin silamɛya ma o bɛɛ kun ye mun ye ka na danaya ɲini u y'u profiter silamɛw ka hinɛ de fɛ jugu y'a profiter silamɛw ka makari n'u ka hinɛ de fɛ ka fɛrɛ silamɛya ma o jugu caman de nana ka na don silamɛya ma u mana don ala kosɔn ala ɲɛsiranɲɛ kama u mana don k'a fɔ k'u ye diinɛ faamuya u mana don silamɛya na o kosɔn u nana don silamɛya na de walasa u bɛ se ka silamɛw ka stratégie sɔrɔ cogo di u bɛ se ka silamɛw ka taabolow ɲɛ sɔrɔ cogo di k'a ɲɛfɔ jugu ɲɛna walasa jugu ka fɛrɛ silamɛya ma wa alakira tile la sallallahu alaihi wa sallam ko in ma sangaba sɔrɔ sabu ala tun bɛ kuma ale ni alakira tun bɛ kuma ala tun bɛ ci fɔ alakira ye gindo foyi ti dogo ala min na o ala in tun bɛ kuma alakira ye sallallahu alaihi wa sallam ni ko ko n'a tun bɛna alakira sɔrɔ ala tun b'a fɔ a ye n'o tɛ don min n'u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ de bi su na kɔni an ka jɛ an ka alakira ba faga bi su na kɔni a ti bɔ a la makan kabila bɛɛ a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan makan kabila bɛɛ ye denmisɛnnin dɔ bɔ ka denmisɛnnin ninnu fara ɲɔgɔn kan k'u ka kan an kuntigi Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam k'u k'a fa ala de ye jigila caman k'a la kibaruya a fɔ Mamadu bɔ dɛ kana to yen bi dɛ n'o tɛ latigɛ min ni laɲini min bɛ k'a k'i kama o de ye i faso maaw i faw i baw i kɔrɔw i dɔgɔw olu de farala ɲɔgɔn kan bi ɲigina gɛlɛya kama kafiriya kama kana gɛlɛya kama k'u b'i fa u b'i joli bɔ o kuna bɔ o don alakira sallallahu alaihi wa sallam ani Abubakar Sidiki de bɔra ala tun bɛ gindo fɔ alakira ye ko n'a bɛna sɔrɔ min bɛ kɛ tɔɔrɔ ye silamɛya ma ala tun b'o fɔ a ye mais bi dun alakira sallallahu alaihi wa sallam soma yɛlɛmana ale ti anw cɛla bi anw bɛna se k'an ka gundow dɔn cogo di bi jugu bɛ ka labɛn min sabati silamɛya kama anw bɛna se k'olu dɔn cogo di bi o bi dɔn ni hakili de ani faamu o tuma silamɛw an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi a ye a hakili dayɛlɛ a kana wajulikan bɛɛ lamɛn wajuli dɔw bɛ ka kɛ bi contre l'islam wajulikɛla jɔlen bɛ minibaru la a bɛ ka kutuba kɛ alimami jɔlen bɛ minibaru la a bɛ ka kutuba kɛ contre l'islam o de bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ o de bɛ yen bi an ka jamanaw kɔnɔ
ola aw munun be ni alama aw garsega ke kalay fo aw ka ko en famu ni hakli do ay ni makala me ala ko ni hakli do dima min me ma an juma do ka bo nyona ola akal lajeli ke ni o hakli ni na ye lajeli ke no hakli ni adola abina famu ya soro akanga ta asra mi fe abo sira do sabu ala kira fo sallallahu alaihi wasallam ako jeti wuli fiyo fof kurana toka to akalanga dumai ni tara doro e pasoro be ka ngolondo ka bo ngonona anga kurana kalana obi kami mo be hali artiste ti se ka bo ama fo ko ambe o contrôle la meni kan jani kurana e kan gi jogo fonanya ni kurana e kan gi jogo berebe ka dama kanya ni kurana ni kan jani kurana ko e kana mo ko tonyo e kan ga i yoroma jaya ka bo ola ni kan jani kurana ko i kana sunyani ke i kan gi yoroma jaya ka bo ola ni kan jani kurana ko i kana hashiriya ke ki yoroma jaya ka bo ola i kan gi yoroma jaya ka bo hashiriya la alislamew asera anga kunu demsenu femi mese ka ko en yalama parce que ni hashiriya bonyana adamadena ka bo na nyagamina i joli la abike joli dodi hali bi de mun bange billahi adobita olufe hali bi de mun bange dobi yalama olufe o ya kele banati ola aw munun bebe na ye demsaw ye aw de se ka yalama do ko nunu na ka famu ya anga dine ka laɲini ye mun ye o de hine ani makari anga dine ka laɲini ye mun ye o de bɛn ani kelenya anga dine ka laɲini ye mun ye o de ɲɛ taga ye ni anga dine ka laɲini de anga dine tɛ futine dine ye ni an ka dinɛ ye futine natɔla ye a bi don silamɛw ni futine cɛ ka futine bɛ se ka dafaga cogo cogo a b'o de kɛ silamɛya dinɛ ye nin de sabu ala ko alakira ma ko i ma ci dɔ wɛrɛ kama fɔ n'a kɛra hinɛ ani makari ka tila k'a fɔ n'a sɔrɔ i tun ye dusukun gɛlɛmantigi ye n'a sɔrɔ i tun ye kodɔnbali ye ka i kɛ i n'a fɔ kodɔnbali minnu bɛ k'a kuma o tumana fɛ maa kun tɛ tugu i la ja silamɛya dinɛ kodɔnbaliya dinɛ tɛ o ja faamuya dinɛ don ani hakili sigi dinɛ u ka kuranna kalankan ninnu olu kana aw ta dɛ a y'a lajɛ u bɛ ka mun fɔ u bɛ ka min fɔ mun bɛ na o kɔfɛ a ye a miiri nin yɔrɔ in na n'a ye nin faamuya n'a ye nin hakili sɔrɔ ka nin yɔrɔ in faamuya i b'a sɔrɔ siga foyi t'a la diinɛ a mago bɛ min na an bɛ taa o sira fɛ diinɛ min hali i sigiɲɔgɔn kafiri hali i sigiɲɔgɔn kafiri silamɛ sigiɲɔgɔn kafiri walahi a ka hinɛ a n'a ka makari de bɛ s'a ma an y'o de sɔrɔ alakira la sallallahu alaihi wa sallam kira sigiɲɔgɔn cɛ dɔ tun bɛ yen don o don a tun b'a ka du ɲama fura ka taa bɔ alakira ka so kɔnɔ don o don a b'a ka du ɲama bali a bɛ taa bɔ alakira ka so kɔnɔ kira ye tile kelen kɛ a m'a ye a ma ɲama bɔ ka tile fila kɛ a ma ɲama bɔ ka tile saba kɛ a ma ɲama bɔ kira y'a ɲininkali kɛ a ko n sigiɲɔgɔnkɛ min n'a bɛna ɲama bɔ du kɔnɔ a ko bi yan tile saba an tɛ k'a ye mun b'a la dɔ y'i da sunya k'a fɔ kira ye a ko a man kɛnɛ de a fari de man d'a la o de ye kosɔn a kɛɲɛna ko in na o yɔrɔ bɛɛ kira wulila a sigiɲɔgɔnkɛ in ka tɔgɔma n'a sen barikama ye ka taa jɔ fo a ka du kɔnɔ ka taa a ka kaamɛ da ka dugawu kɛ a ye kɛnɛya la o cɛ in o ma sa fiyewu fo kira jogoba in kama o tubira a kɛra silamɛ ye wa silamɛya de bɛ silamɛw minɛ tan a bɛ fɔ nin ma ko jihadi a bɛ fɔ nin de ma ko jihadi ko ka k'i la a ka ku i la ko ka k'i la i k'a faamu ko ka k'i la i ka kun n'a ye k'a ko silamɛya ka intérêt ye min ye a ka ɲɛtaga ye min ye o de ye danaya ka se ka sɔrɔ silamɛw na o de ye makari ni hinɛ ka se ka sɔrɔ silamɛw na ka o yira mɔgɔw la k'a sɔrɔ muru turulen bɛ i la silamɛya ka laɲini ye nin de mɛ n'a kɛra marifata ye n'a kɛra ka bɔmu don i yɛrɛ la ka taa exploser an b'a fɔ o t'anw ka diinɛ ye jugu de y'a sago sɔrɔ anw ka diinɛ na mɛ denmisɛnw an ka wuli an k'an ɲɛ yɛlɛ an ka hakili jagabɔ diinɛ in bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo di an bɛ se ka bɔsi ka bɔ nin hakilina jugu ninnu kɔnɔ cogo di an ka jamanaw bɛ se ka kisi silamɛ jamanaw bɛ se ka kisi ka bɔ nin hakilina jugu ninnu ma cogo di walasa an bɛ se ka an ka diinɛ an ka ɲɛtaga di a ma o la ni ala sɔnna ɛri sera an bɛ foli belebele k'a ta k'a ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ marahaba ka tila tuguni an ka seko a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye hajɛ sheikh amadu siribe banu amadu ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ye nin jɔyɔrɔ in na an b'a deli ala fɛ yarabi ala ka dayɔrɔ suma ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen ala ka yafa k'a ye
o kɔfɛ a ka golokasigiw n'o ye a ka kɔlaw ye an bɛ foli belebele fana ta k'a di u ma n'i y'a mɛn an bɛ jɔ yan bi ka ala ta fɔ olu de jɔra n'o tɛ n'u kuma jɔ cɛkɔrɔba fatuli ni bi cɛ ɲɔn kuma ala ta ti an t'i jɔ yan ka ala ta fɔ tan ɲɔn kuma yɛlɛma donna a la nka adamaden n'i ye min kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ de ye n'i ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye juguman fana kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye an b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛ lafiya bɛ ala bolo ala k'a dan n'u ma an ka imamu ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n'o ye imamu Sheikh Musa Sidibe ala ka hɛrɛ jira n'a kan ala k'o k'ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا وقنا وكرنا وآية منك وارزقنا ذكر الرازقين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قم إلى الصلاة